bi jumala mekalo klipi saba samba flamu wanduru fuli bi aw yi faw sigoro la hamnu be ngala je mali kono mali koka ayo bismillah ngapno funi o keneka Pour la fondamne la hanga jamana direction de l'information et des relations publiques des armées ni en comment dire pas aller boraka kuna fonitike kasanga ni kunungo alamsa mekalo klemuka ani konoton kuna fonia munu konna la aye ayira kafo ko ka damne ka bini mekalo kleta ani konoton katabla mekalo klemuka ani shekina anga fintila ka webulika joba koneke mina usiraka dankare ke ba magachi wole tikila maulanga jabana marabulu chamana umake abane usiraka basi kan fenenati marabulu chama okonina mi yera konna la ayira kafo ko mekalo klet muga ani sheki temeni hanga fintikla ka okoni sera ka tigeke ba magachi wole tikla mauka mina chama yerede konika ni obetali ke uka bulima feuna ani uka keleke mina wera munu koni tu maralindo femme karo ka fo bani kane marabulu konna ni obe dire marabulu la Tombouctou region konna la kerenkerene ala ama fo ala hanga fintikla ka fanga se kanga jamana basiki Laya seli alebega tori ka gere miyere kuna hanga jamana ministre so miyesheno dine ko unila dala ko maulu kumbora ka communique dike kasangani araba temeni mina huye aira ka fo ko fe minye seli bani alama bashike obena lanyana maya ka beni sibiri ye juin kalo kle wolonfla anga jamana konnala nga kuma mina anga jamana dine ko ministre so yini kibaru ya inchari aira la ka fo ko fe minye slame dine tiglama do koro cercle konnala ni obe bajangara marabulu la kerenkerene la oludo boraka ayira ka foko ayiko seli mangate ka ben sibiri makuka daka oluko ni kalo ye tarata mina habe yira ka foko seli ka nga ben jumama tuma mina okela ministry ko ni kumara la jaw yere kelen ko fa ayira la ka fo ko femme ka ro ka fo uye kalo ye nga uma kibaru ya charika kuna funya dige wala sa femme kunuka nga ke oluka ke ake wakati la ko odia to femme kuna funya ku folo dira ka foko seli beke sibiri nga femme dine ko do makote o kama ministry so ayira ka fo na maye seria wira la ka fo ko kalo yira tarata ni ola seli kanga be juma ma ko seli na ke juma anga jamana fanta annani bela jara lefe wala sa anga sika familial tema soro anga jamana dine ko ministry ale lameni ale mama ni koni mbare slamawo ka afu ka barakala ka adresse malion na bible na anga directeur national boraka communiquer kala ay communiquer mi kala o communiquer ba yira ka fo o kuye min fo ka fo ko seli ye samedi ko seli kera vendredi muna naye anga commission mun be baraka kalo nyini ni kalo kibara farala nyonka commission ni jamana la me kalamba babele ba ko nana mun be baraka ala na akira gansa kama o te ka baraka ministre nyeda fleni kama o ka sira te ministre ra o te ka baraka mo shikama fo ala ni akakira mais jamana ko nana jamana organiser ne jamana be o bla cadre dans le konnana o ka baraka o cadre konnana ka ta kay sigaso tumutum kidal a région kelengene belajene a cercle kelengene belajene a almamu ni fon o le be kibara fara nyon kan kelengene kanadi commission ni mabba ko ya mais lamo be baga intéressé o ga kalo kora famille jaguare no sele frani lazali fitini safoyi o ere no from moto jati mais amana de selba me kono seliba nafla de mais nafla mino akanga bonya anafla ko to ko fendino mais o nafla mana damne ebe islamé do jijani ye ora ka nyeda wora yira ka ko islamé bonya ka teme mo we ba ka commission ka chef de commission ko nana ni be debatine ni be d'habitude ni be horone ni be islamone nous me ka bala ni ke condition minna ni e blara ra klekele e te commission abe oui para ko gajiya ko nana alo ki bada so ni oyo ki bada bo ni na réseau ça fait ha ni ka ko de commission re ataro baraka chona e islam to islam ala yere commission ga baraketo sa commission be baraketo fo benyene jamana fambera mais donc ça chita be intéressant obe bodro wasa anga bara sabote ni hakla milinye wala le bala mais ministre ni be ministre ni teo islam abi commission ni be ateo islam abi donc on be on teo islam abi donc na me dynamique binamu ga dum na amo to le fo donc bita islam abi ko le to fo donc anga ke ala kama anga baraka ni sawaya ka ke mo blabla réseau ka te
réseau kan ka kɛ banaw wuli ka kɛ sitanaw wuli mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n t'a dɔn k'a fɔ a tigi b'a kɛ ni hakilina min ye mais ala bɛ yen dɛ parce que jamana kan ka bonya de parce que nin bɛna kɛ komi a bɛ a bila dɔw kɔnɔ a commission de kuma kelen fɔra a ye nin fɔ tan a ye nin fɔ tan non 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 commission bilalen bɛ yan aw diinɛtigi wele ka kibaruya kama n'a ye kibaruya min di waati min o fana de bɛ bɔ ka di aw ma maloya foyi tɛ commission na k'a fɔ ko kibaruya dɔ dira ko a vérité ko tiɲɛ don ko ka segin kɔfɛ ala ko t'o ye o tɔgɔja tɛ ala ko ye o ka constater non n'a ye nin kɛ u bɛna tɔgɔ tiɲɛ nin ne bɛ a yira k'a fɔ mali jamana ye danaya jamana ye nin ne b'a yira k'a fɔ mali mɔgɔ ba minnu bila nin commission kɔnɔ danaya mɔgɔw don et surtout aw ko faamaw tɛ juma fɛ seli la o dun ye juma a sabakara juma nin na jɔn malo la sisan e min bɛ ka bisigiyali kɛ ko faamaw tɛ juma fɛ e le malo la e min bɛ ka bisigiyali kɛ ko commission bɛ ka baara kɛ ni faamaw nɛlen de e le malo la n'o tɛ commission tun tɛna segin a ka baara kan k'a fɔ ni ala tun kɛra sago ye n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ni aw la a banna pewu mais ni aw bɛna fɛn wɛrɛ créer mɔgɔw kunkolo kɔnɔ baara min yɛrɛ tun kɛra o mankan kun wulilen don mais hali ni ani arafa ye sa u bɛ arafa ɲɔgɔn cɛ o y'a dama kiti ye silamɛya gansan ɲɔgɔn cɛ mais silamɛya lɔnnibagaw fana ɲɔgɔn cɛ hali ni seli tun kɛra samedi ye o fana kiri tun b'a danna silamɛya lɔnnibagaw ɲɔgɔn cɛ problème foyi tun t'o la mais ni kibaruya sɔrɔ an ka jamanadenw dɔw fɛ a mana kɛ ni hakilina mini fɛn fɛn ye an tɛ mɔgɔ bisigi yan an diyagoyalen bɛ k'a fɔ an ka kɛ ala ta ye ka kɛ kira ta ye assalamu alaikum warahmatullahi taala. wagati mina i ko sisan fɛn min ye laɲini kɔni kɛlen don jamanadenw fɛ ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye ka se k'an ka jamana saniya kɛrɛnkɛrɛnnen la faaba kɔnɔna la o de hukumuna kunungo alamusa fɛn min ye kalabakuraka olu fɛ yen nɔ jamanaden caman kɔni wulila walasa ka se ka o sirabaw kɔni ka o furan ka olu jɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la baara yɛrɛ daminɛ la place de l'AES yɛrɛ o kɔni na nin kɔni kɛra ka sanga ni jamana jɛli o laɲini AES kunnafoniyo kɔnɔna la walasa ka se ka kiritigɛ soba dɔ kɔni sigi AES jamana olu tɔgɔ la ni min ye Mali, Burkina, Niger o ye o de okumu kɔnɔna la me wagati min na i ko sisan AES jamana minisiri minnu ɲɛsin no kiri ko ma olu bɛ lajɛ bala Bamako faba kɔnɔna la ni wagati na walasa ka se ka hakilinaw sigi sen ka se ka laɲini ka a lawaleya. Somajep SA ni min ye an ka jamana jiko ɲɛnɛbɔbagaw olu ye ka sanga ni olu ka conseil d'administration o ta ko 48 kɛli ye min kɛra kunungo alamisa mɛ kalo tile 29 a yirala k'a fɔ ko fɛn min madame Bokum Fatumata Siragata Traoré ale kɔni kɛla fɛn min ye Somajep directrice générale kura yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya minnu kɔni dila fɛn min ye Somajep yɛrɛ rédaction o fɛ. Ame wagati mina i ko sisan sagaw kɔni bɔnnen don an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni seliba o la ɲɛnamayɛli okumu kɔnɔna ye nka fɛn min ye baganjuraw yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko bagan balo ko o sɔngɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛ kɔrɔyɛlɛlen don kosɛbɛ Bamako faba kɔnɔna la o ni an ka jamana marabolo dɔw yɛrɛ kɔni na ni seli ɲɛkɔrɔla in o la fɛn min ye u ye a yira k'a fɔ ko bagan dumuni minnu bɔrɔ ni o ye kilo 50 bɔrɔ minnu tun bɛ sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ 3,000 la ani 3,200 bɔɲanko la olu sɔngɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla kosɛbɛ nka ka sanga ni ɲɛfɔli dɔw ye u ye a yira k'a fɔ ko garabali minnu kɔni bɔra u nɔ la ko o senba bɛna se ka kɛ fɛn min bagan dumuniw yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛli la. Ameta masinakaw olu fɛ yen nɔ a yirala kunungo alamisa mɛ kalo tile 29 ko cɛ dɔ min si bɛ taa san 40 bɔɲanko la ale kɔni su yera fɛn min ye maloforo dɔ o kɔnɔna la ka sanga ni ɲɛfɔliw ye a yirala k'a fɔ ko ni maa min yɛrɛ kɔni bɔnɛni filɛ ani nani ko a kɔni tuntunna a bɛ kalo 5 bɔɲanko bɔ ka da k'a yirala k'a fɔ a minɛla cɛ marifatigi dɔw de fɛ minnu bugunatigɛ yɛrɛ ma se ka dɔn kabini o wagati fɔ ka se sisan ma a somaw kɔni tun bɛ k'a ɲini nka tuma min na a yɛrɛ kɔni su yera min na a somɔgɔw yɛrɛ a bugunatigɛ ka a dɔn o kɔni kɛra sababu ye ka dansigi kɔni kɛ u ka kamanagan na cɛ ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛla o yɔrɔ kelen na an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la. An bɛ taa an ka jamana marabolo fɔlɔ o kɔnɔna la Kayikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Kayi sariyatigiw ka wulikajɔ n'u ka baara kɛcogo ɲuman ye tigɛ kɔni sera ka kɛ kinɛti o maa 25 bɔɲanko kan minnu ka baara yɛrɛ tɛ fosi ye ka maaw kɔni ka wariw ŋanamu cogo la min yɛrɛ tɛ fosi faamu ya a la ka sanga ni kiiritigilamaw ka ɲɛfɔli ye a yirala k'a fɔ ko ni maa 25 kɔni tun tɛna fosi de kɛ kinɛti maaw de don minnu kɔni bɛ maaw ka wariw kɔni ŋanamu ka sanga ni wulikajɔ ni jijaw kɔni ye
fɛn karo ka fo yelen la ni manunu kɔni ka sanga ni mɛ kalo tile 26 tɛmɛnen sanba 2025 ni wagati na u bɛ sariyatigiw ka bolo kan u ni ɲangili min ka kan o bɛ ka daw kan amnu tun bɛ ka lajɛ ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw ma fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ